Mali Woromasiri tabaw ka bi kunnafoni di kɛnɛ in kan u y'a sɛbɛntiya ka fɔ ko décembre kalo tile fɔlɔ sɔgɔmada joona k'u ye jatigɛwalikɛlaw olu ka ɲɛmaaba 7 olu de ni daraki Tinzaweten mara la. Depuis le 1er décembre an ka pankulu ye dangari kɛ an ka jatigɛwale mɔgɔ dɔw la n'aw hakili b'a la vers le 30 novembre jatigɛwale mɔgɔ ninnu ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ olu ye sigi ka fɔ kɛ u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'u ka jɛkulu u y'a tɔgɔ yɛlɛma et que olu y'o kɛ Tɛnza donc an fana wulila komi aw ye ɲɔgɔn jɛrɛ Tɛnza k'a fɔ k'a bɛ dangari kɛ Mali la k'a bɛ dangari kɛ maliyɛnw na k'a tɛ aw yɛrɛ kɛ maliyɛnw ye donc an fana bɛ wuli an bɛ dangari kɛ aw la o de hukumu kɔnɔna na pankulu ye bɛlɛnbɛlɛnni kɛ fo ka taa bɔ groupe dɔ kan sɔgɔmada joona dɔ fɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ nin y'u ka ɲɛmɔgɔ dɔw de faralen ye ɲɔgɔn kan donc le 1er décembre sɔgɔmada joona fɛ pankulu ye dangari kɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu na n'o olu bɛ ɲɛmɔgɔ 7-8 bɔ n'i ye jateminɛ kɛ u ɲɛmɔgɔ ninnu masiba caman kɛla an ka dugu kɔnɔ u nɛ bɛ mun na. Woromasiri tabaw ka kunnafoni ko ɲɛma colonel Sulemano Dambele ale y'a sɛbɛntiya ka fɔ ko attaque ba min kɛla Bamakɔ septembre kalo tɛmɛlen min yɛrɛ senfɛ sa dankarikɛla école de gendarmerie la ani Bamakɔ pankuru jigisoba la k'o senfɛ k'u ye tɛgɛ kɛ maa 6 de la Bamakɔ yan nɔ minnu ye dɛmɛ don jatigɛwalikɛlaw ma ni ka se ka nin wale jugu in kɛ min yɛrɛ senfɛ école de gendarmerie écoleden maa caman de nin tola a la. Novembre kalo min tɛmɛlen filɛ nin ye a yirala ka fɔ ko Woromasiri tabaw ye wulikajɔ 22 de kɛ ka ɲɛsin jatigɛwalikɛlaw ma min yɛrɛ senfɛ attaque direct 5 o kɛla Woromasiri tabaw ni jatigɛwalikɛlaw cɛ attaque 7 o kɛla ka ɲɛsin population maaw ma ni ka pont 1 tiɲɛ dugujukɔrɔ mugujugu pɛrɛntaw o 16 o de fɛnɛ ni kɛla. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.